Jɛɲɔgɔnya kura dɔ bilala sen kan bi sɔgɔmada in na Advance TV ale ni Kayi TV olu ni ɲɔgɔn cɛ maliyɛnw nimisi wasali kama jabarani soko la. Jɛɲɔgɔnya in kɔnɔna la fɛn min ye Advance TV ka baarakɛlenw ye olu na ye Kayi TV sanfɛ i n'a fɔ Kayi TV ka baarakɛlenw Advance TV na o fana jɛnsɛ cogoya min na. Téléphone portable ni dɔw b'a fɔ ale ma bamanankan na ko tɛgɛrɛni ale kɛra maa caman jɛɲɔgɔn ye bi ka sabu kɛ a jɔyɔrɔ ye u ka adamadenya o taabolo kɔnɔna la yala an na se ka dɔ bɔ téléphone ale la baara kojugu la an taabolo la wa Mamadu Jalo ale bɛna o caman walawala an ye bi kunnafoniyaw olu kɛnɛ kɔnɔ. Bi ye araba ye février kalo tile 19 san 2025 a ye ko ɲuman kɛ Advance TV sugandili la ka aw kunnafoniya a ye aw bisimila bidon kunnafoniyaw kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na kunnafoni daminɛla fɛn min ye Kayi TV ale ni Advance TV ye olu jɛra ka u fanga fara ɲɔgɔn kan n'u bolonɔ bilali ye bɛnkan sɛbɛn dɔ la bi sɔgɔmada in na min yɛrɛ na kɛ sababu ɲuman ye ni ka se ka nimisi wasa di cogoya min ma maliyɛnw ma jabarani so ko la bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔna la fɛn min ye Advance TV ka baarakɛlenw ye a ka jɛmu dɔw olu na ye Kayi TV ale sanfɛ i n'a fɔ Kayi TV ka baarakɛlen dɔw Advance TV na olu fana jɛnsɛ ni kunnafoniya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra sɔgɔmada in na Isa Sise ale bɛ ɲɛfɔ kan y'o ko kan. Advance TV ale ni Kayi TV olu ye bolonɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ la min bɛna tali kɛ ka se ka u fangaw fara ɲɔgɔn kan u ka baaraw sira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn bɛ tali kɛ teleso fila ninnu u ka programu fo ka taa se émission ani reportagew ma walasa ka se ka kunnafoni ɲuman ani teleko la damu ni k'o di jamana kɔnɔden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma. Mun nana n'a ye simplement parce que an y'a jateminɛ ko télé kelen dɔrɔn i tɛ se k'a fɔ ko i bɛ se ka population bɛɛ satisfait contenu na parce que moyen ko b'a la fɛn caman b'a kɔfɛ mais hakilina ye mun ye an y'a ye jamana caman na u donnen don o de la donc an b'a di ɲɔgɔn ma pour que ni maa fɛn fɛn donna an ka télé la hali ni ma taa yɔrɔ wɛrɛ i b'a dɔn i bɛ nin émission sɔrɔ a bɛ musow de kan i bɛ émission dɔw sɔrɔ a bɛ développement kan etc o b'anw permettre non seulement an ka télé a bɛ programme ɲɛnama sɔrɔ o bɛ Advance fana permettre ka programme ɲɛnama sɔrɔ. Nin tɛgɛnɔbila gafe in a bɛna tali kɛ san 1 hukumu kɔnɔna la o baara ninnu kɔnɔna la o bɛnale hakili jagabɔ kɛ bolodi ɲɔgɔnma in a bɛ se ka sabati ka se ka caman fara nin jabaraniso fila ninnu u ka baaraw tagabolo kan. An bɛ émission damadamaninw kɛ an bɛna lajɛ minnu bɛ se ka diffuser a kan an ka Journée des femmes b'o la an ka Forum des cités b'o la an ka Carrefour pour les jeunes b'o la hali an ka journalu b'o la ani dɔ fana ye min ye Mali Bamakɔ yan activité dɔ bɛ se ka kɛ an bɛ équipe dɔw bila u bɛ reportage kɛ a bɛ ci Kayikaw ma Kayikaw b'a b'u ka journal la la même chose Kayikaw fana bɛ reportage dɔw kɛ Kayi u bɛ se k'a ci anw ma an fana b'u an ka journal la. Nin baara ninnu bɛna tali kɛ kunnafoniya ninnu n'olu bɛ sɔrɔ Kayi marabolo kɔnɔna la olu bɛ se ka lasɔrɔ Advance TV sanfɛ ani fɛnɛ kunnafoniya minnu n'olu bɛ tali kɛ an ka jamana faaba kɔnɔna fɛnɛ la o ka se ka lasɔrɔ Kayikaw fɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye. An b'a la ɲinina mun kama o ye maa minnu b'a lajɛ olu ka se ka contenu ɲɛnama sɔrɔ parce que télé yɛrɛ défi bi duna in kɔnɔ o de don c'est-à-dire de faire en sorte que maa minnu b'i ka télé lajɛ est-ce que u bɛ minnu sɔrɔ u bɛ nafa sɔrɔ a la est-ce que u ka kelen bɛ contenu min bɔ est-ce que a contenu ka ɲi ni Ala sɔnna ma aw yɛrɛ bɛ n'a ye a ko bɛ na kɛ cogo min na ni télé fila ninnu na parce que contenu ɲɛnama bɛ Advance bolo dɔ bɛ Kayi TV bolo donc n'an y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ koba ye ni Ala sɔnna. Fɛn min ye nin cakɛda fila ninnu ye u kɔni y'a jira k'a fɔ nin bɛna kɛ tare ye ka ɲɛsin jabarani filɛbagaw ma ani jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen. B'a dɔn k'a y'a faamu ni kun ye Isa Sise ale ka wuli ka jɔw ye min bayɛlɛmana Mamadu Jalo fɛ. An bɛ taa ni kunnafoniyaw ye halisa k'aw ladɔnniya k'a fɔ k'a bɛ tile 2 bɔ sisan nɔ jamana faamaw olu ye kunnafoniya di k'a fɔ k'u ye sariya dɔw ta minnu na kɛ sababu ɲuman ye u yɛrɛ bolo ka se ka caman bɔ Mali ye ale ka degun na nin waati in na. O sariya ninnu dɔw bɛɛ tali kɛ taxiw olu sarali la fasodenw fɛ o makoɲɛfɛn dɔw nɔfɛ i n'a fɔ boisson alcoolisées ale ni téléphone ci crédit olu fana santa o nɔfɛ fɛn min kɔni yɛrɛ ye téléphone crédit ye misaliyala ko 100 sara la ko dɔrɔmɛ 10 ko o na tigɛ i kun ni ka o bila faso ale wagade kɔnɔna la kunnafoniya in di ni bi cɛ fasodenw olu hakilina tɛ kelen ye a ko kan ni maaw sɔrɔla minnu kɔni ko hakilina ɲuman don maaw fana sɔrɔla dugu kɔnɔ minnu kɔni ko fɛɛrɛ wɛrɛ kun kan ka ta min tɛ o bɛɛ lajɛlen ye an ka kunnafoni ɲininaw olu ka kuma barasɛmɛ fasoden dɔw la an ka ɲɛma dɔw ka sɔrɔtaw la hakilina ɲuman don
parce que misali min ni an y'a ye Burkina bew fɛ yen nɔ olu ta tɛ téléphone dɔrɔn ye olu ta ye produit wɛrɛw b'a la bon mɔgɔ tɛ se k'i ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ degun kɔ n'an ko k'an ka k'an yɛrɛ ta ye f'an ka ko dɔ kun dɛ pour que sini ma sinikɛnɛ ma an denw ka lafiya dɛ wa o lafiya tɛ se ka na fo anw bi mɔgɔw f'an ka sɔn de k'an nidi o nidi tɛ dɔwɛrɛ ye f'an ka sɔn de ka dɔ bɔ an ka sɔrɔ la k'a di jamana ma a ka kɛ ka jamana dɛmɛ. Taxi kura in ne bolo hakilina ɲuman don d'ailleurs ils sont en retard donc il faut que jamanadenw ka u bolo bila u kun jamana jɔli la. An tɛ fɛ ka kuma yɛrɛ ma an tulo la parce que compte tenu situation m'an da la bi bɛɛ ɲɛ b'a la c'est de l'échec fantanya bonyana kojugu n'an bɛ la an hakili la bɛ solution de ɲini dɔ bɛ se ka bɔ i la cogo min mais n'olu bɛ solution de ɲini dɔ ka fara mɔgɔw ka gɛlɛya kan les gens n'ont pas à manger on n'a pas d'électricité on n'a rien ka tila ka taxi wɛrɛ fara a kan on ne sera jamais d'accord avec ça n'a hakili la n'i bɛ ko daminɛ a b'a daminɛ a yɛrɛ la mɔgɔ mɔgɔ n'i ye 2025 budget lajɛ transition mɔgɔ ka yɔrɔ bɛ ka taa primature la présidence wo fɛn bɛɛ b'e bolo dɔ faralen bɛɛ ka budget kan CNT wo donc on peut pas comprendre. Malien filɛ yɔrɔ min na bi n'a fɔra ko ka taxi tigɛ malien kun o ye ka gɛlɛya fara gɛlɛya kan ye mɔgɔ sɔrɔ ka gɛlɛ niveau dɔ la minnu b'a faamuya ça fait plus de combien d'années bolola baarakɛlaw précisément mɔgɔw ka baaraw jɔlen don courant tɛ yen fɛn caman wɛrɛ y'a o degun bɛ mɔgɔw kan revenu ka dɔgɔ n'a fɔra ko ka dɔ wɛrɛ tigɛ ka bɔ mun bɛ sɔrɔ la ko ka taxi wɛrɛ bila ka yɛrɛ kuma ka ca kɛcogo wɛrɛw tun bɛ se ka sɔrɔ a la par exemple o ye que taxi ka tigɛ consommateur kun téléphone mobile bɛ u ka frais de transfert mun tigɛ 10%. État devrait exiger que 10% in na u ka da 10% ma ou bien u ka 5% ta État ka 5% ta o la population kun b'o apprécier. Taxi kura in kan ne bolo jamana mana hakilila fɛn fɛn ta yalasa a ka ɲɛtaga kama jamanadenw n'o o ma kɛ u ka kunkɔrɔta ye ne bolo u ka kumasuli t'o la a kumasuli ma yɔrɔ bɛ kɛ jumɛn ye jamanadenw ma kunnafoni ka u lafaamuya ne jamanadenw kunnafoni ala ka u lafaamuya ne bolo fɛn fɛn bɛ kɛ yalasa ka jamana lataa ɲɛ jamanaden bɛɛ ka laɲini ye o de ye. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogoya min na kunnafoni daminɛ la fɛn min ye téléphone portable ye ale kɛlen don bibi na adamadenya ale taalan dɔ ye téléphone ale kɛra maa dɔw teri ale ni maa dɔw balima ye barisa maaw bɛ yen nɔ minnu tɛ se ka diɲɛnatigɛ fɛn foyi kɛ u ka téléphone kɔ u ɲɛnajɛminan don wa u ka baarakɛminan fana don an bɛ ɲininkali min kɛ o yɔrɔ la yala est-ce que fɛɛrɛw bɛ yen nɔ an ka se ka o fɛɛrɛ ninnu ta ka se ka dɔ bɔ an ka téléphone ale la baara kojugu la an ka diɲɛ donko don baaraw olu kɔnɔla la sa ka se ka caman faamu o ko kan Modibo Kane Sidibe ale wuli ka jɔ kɛ o ko kan ka Mamadu Jalo ale b'o bayɛlɛma ɲɛ bamanankan na. Tufakɔnɔ telefɔni n'ale dilanna Martin Cooper fɛ k'a ta o donna ka se bi la fɛn min ye nin subahana mansin ye maa tɛ se ka ɲɛ a kɔ bilen ka d'a kan n'i ye diɲɛ gun ta k'a lajɛ telefɔni miliyari 8 ani buruburu 59 bɔɲɔgɔnko o de dilanna sɛgɛsɛgɛliw ye min yira san 2022 wagatiw la. O b'a yira k'a fɔ fɛn min ye diɲɛmaa ye n'o o jate bilalen don maa miliyari 8 na telefɔni kelen walima 2 o b'a caman bolo. Telefɔni ko filɛ nin wagati min na sisan surtout 2025 a ka gɛlɛn mɔgɔ ka jɛ i ka telefɔni kɔ parce que alaw nana sisan o y'a sɔrɔ ne bɛ n ta kan mɔgɔkɔrɔbaw y'o denmisɛnninw i b'a ye u bɛ don a kɔnɔna la u bɛ taa lajɛ donc a ka gɛlɛn k'a fɔ k'i bɛ se ka tile kelen kɛ k'a fɔ k'i ma maga telefɔni na. Bon telefɔni yɛrɛ ye ne ka baarakɛlan de ye quoi. I m'a fɔ hali ne man tɛ se ka heure kelen yɛrɛ kɛ k'a sɔrɔ n man ka telefɔni kɛ quoi parce que n bɛ mɔgɔw wele mɔgɔw bɛ n wele n ka ci bɛɛ n ka telefɔni de ye ne quoi. An bɛ don min na i ko bi a ka gɛlɛn i ka se ka ɲa i ka tufakɔnɔ talifɔn ale kɔ. Ne tɛna fɔ tile 3 ou bien tile 2 mais ne kɔni bɛ se k'a fɔ mɔgɔ kan ka wagatinin dɔ kɛ i ka telefɔni t'i bolo wagati min na pour que ka se k'i hakili lafiya pour que ka se ka i occuper i ka ciw la pour que ka se ka temps passer ni somɔgɔw ye ani i teriw donc téléphone tuma dɔw la mɔgɔ bɛ se k'a bila durant des 30 minutes ou bien journée kilancɛ yɛrɛ
an ye waati min na mɔgɔ bɛ se ka jɛ telefɔni kɔ mais a bɛ dépend i yɛrɛ la depuis an ka périmani fo 11e telefɔni t'an bolo an tɛ sigɛriti min an tɛ gulɔ min an tɛ funu an tɛ fɛn fitiri fɛ an bɛ don so kɔnɔ. Ni subahana mansin hali n'a sɔrɔ a ka gɛlɛn i ka tile kɛ ka sɔrɔ i ma maga a la a ka kan i ka dan sigi ale la baaraliw la. An ka a essayer an ka an mabɔ telefɔni na dɔɔni yaasa an ka maaya kɛ sabu telefɔni tɛ se ka maaya yɔrɔ dɔ remplacer. Ne ye jateminɛ min kɛ an ka dɔɔni kɔnɔna na ni hadamaden miirila i jantora i hakili jagabɔ kosɛbɛ i ni furuɲɔgɔn cɛ o nafa a n'o barika a n'o o kɔlɔlɔ ni a cɛ janyana o bɛna wolo min na ani i ni denw cɛ gɛrɛɲɔgɔnya dun den bɛ a ka telefɔni na bangebaga b'a ka telefɔni na bɛɛ sigilen bɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛ miniti 30 kɛ si tɛ kuma sarasi la ni miirila i ni i furuɲɔgɔn cɛ hakɛw la o tin na o kan ka kɔrɔ dun a kan ka tɔbɔtɔ i ni denw cɛ olu kan ka tɔbɔtɔ ladamu sira ni lamɔ sira la n'i y'o don ba la ka to ka miiri o la kosɛbɛ a bɛ a nɔgɔya mɔgɔ bolo k'i mabɔ telefɔni na dɔɔni. A ka kan an ka hakili jagabɔ kɛ fɛɛrɛ mun bɛ se ka sigi jufɔ kɔnɔ telefɔni ale kana dankari an ka adamadenya ale kɛcogo ɲuman na. Ala ko faamu ko ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma. Farikolo ɲɛnajɛ ale kun kan fɛn min kɔni ye championnat national D1 bololandolan kan ko stade malien de Bamako ale ni centre Mamutu Kan Mawo ko olu kun bɛ ɲɔgɔn na ɲɔgɔn dan ye ale tile sabanan baaraw o hukumu kɔnɔna la ko match in kɛra match jijalen ye nka k'a labanna stade malien de Bamako Mawo olu ka sebaya sɔrɔli la Kajatu Bagayogo. An ka bɔ n'u ka kɛnɛ basket kun kan cɛw ta fanfɛla la sa bako sabanan hukumu kɔnɔ stade malien de Bamako ale ni centre Mamutu Kan n'o ye CMK olu kun kɔdalen ɲɔgɔn na n'i y'o tɔn kofɔlen yɛrɛ ta k'a lajɛ ni ɲinɛ y'a san fɔlɔ wa n'u ka kɛnɛ kofɔlen kan ani stade malien ka ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ se k'a fɔ k'a kɔni kun danfara ka bon kosɛbɛ ka d'a kan an bɛ wagati min na ko sisan jɔnjɔn stade malien de Bamako de bolo tako fɔlɔ wagatiw la a bɛ cari kosɛbɛ tɔn fila ni ɲɔgɔn cɛ 13-13 tako filanan stade bɛna para dɔ ta fɔlɔ an bɛ taa sɛgɛn lafiya bɔ la n'o jaabi tako sabanan wagati bɛna daminɛ CMK bɛ wulikajɔ kɛ ka gɛrɛ kosɛbɛ stade malien na 35-40 tako sabanan wagatiw la an bɛna ye k'a fɔ ko gɛlɛya bɛna don CMK la cɛliko ta fanfɛla la o la stade malien bɛ kuru 8 ta para la carton de la vérité n'o ye carton laban ye sa o bɛ daminɛ stade malien n'ale tun ye kuru 8 dɔrɔn de danfara kɛ a bɛna wulikajɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya a ka cɛlifila min n'o ye Alaye Togo fatɔ ye a kelen bɛ kuru 17 sɔrɔ ka don ɲɔgɔn sɔrɔ in kɔnɔna na ka sababu ye ka stade malien kɛ ka sebaga sɔrɔ 69-52. Stade ye équipe championne de donc olu de ka girin ni bɛɛ n'i y'a jateminɛ alors u ye sebaga sɔrɔ u ka sebaga o y'a mérité alors an fɛnɛ an ma humilié parce que an ye kɛlɛ kɛ ka daminɛ fo ka taa fɔ k'a banna mais an yɛrɛ b'an jija pour que an bɛ se ka match wɛrɛw gagner journée nataw la. An y'a f'u ye ko an ni équipe min bɛna jouer denmisɛnnin équipe don u ka kalan u bɛ boli fan bɛɛ an fana ka boli u nɔfɛ walasa an bɛ se ka sebaya sɔrɔ kan n'an ma effort kɛ ka boli u nɔfɛ an tɛ sebaya sɔrɔ. Ɛsɛ ka ɲini fɛn o ye titre ye parce que an nakun ye titre de ka titre ta ka taa bali la an bɛna bɔ bali la fana an bɛ ka ɲini ka équipe de ɲini mun bɛ se ka taa bali fana ɛsɛ de représenter bali kɛnɛ kan. Cɛw ka ɲɔgɔn sɔrɔ tɛmɛnen kɔ musow ta fanfɛla la ko kura stade malien de Bamako ani Kalaban sport club KSC olu kun kɔdalen ɲɔgɔn na o yɔrɔ fɛnɛ na stade musolakaw t'a bila dagirinda la u bɛna wulikajɔ kɛ hali KSC bɛ jɔyɔrɔ ɲɛ carton fila fɔlɔ la nka u tɛna se ka koba kɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ kuncɛ stade ka sebaya kɔnɔ 58-44. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ championnat Ligue de Mali bɛti ale tile 5nan baaraw olu senfɛ AS Guerrier di Mandé ale ni Racing Club di Mali olu kun bɛ ɲɔgɔn na ko ɲɔgɔn kunbɛn ale labanna AS Guerrier di Mandé olu ka sebaya sɔrɔli la barisa k'u ye Racing Club maaw olu dasi Kajatu Bagayoko ale b'a tɔ walawala ni. An ka wano ka kɛnɛ fitini Bamako gungan n'o ye championnat de Ligue de Mali bɛti sa baaraw bɛ sen na halisa o la dolantan min kun kɔnɔni kosɛbɛ ni journée kofɔlen kan o tun bɛ tali kɛ AS Guerrier di Mandé ale ni Racing Club di Mali ka ɲɔgɔn sɔrɔ kan ni kuru kelen de kɛlen don ka danfara k'u ni ɲɔgɔn cɛ classement ko ta fanfɛla la n'a ye k'a fɔ ko kuru kelen dɔrɔn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ classement ko ta fanfɛla an b'a ye k'a fɔ ko wano ka kɛnɛ ka danfara jamu ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan AS Guerrier di Mandé ale delila ka kɛ wano ka kɛnɛ jɔnjɔn tabaga ye wagati kelen RCM ni y'ale yɛrɛ ka san fɔlɔ ye wano ka kɛnɛ kofɔlen kan dolantan bɛ daminɛ ɲɔgɔn lajɛtɛgɛ la dolantajɛkulu fila bɛɛ bɛ wulikajɔ kɛ walasa u bɛ se ka celu yara cogo min na occasion fɔlɔ bɛna sɔrɔ AS Guerrier di Mandé celuyara la de fɛ n'o ye Boubacar Yamago ye
nga a sen tɛ ja jɔda la o tɛmɛnen RCM fɛnɛ bɛ wuli ka jɔ kɛ ka bagabagaliw kɛ o la SGD Jumane jeli kɔlɔsibaga b'i jɔ jɔyɔrɔ la an bɛ taa sɛgɛn lafiɲɛbɔ la n'o jaabi filani bi la fu ani fu tago filanan baaraw daminɛnen SGD Jumane degeden karamɔgɔ n'o ye Abdulaye Kamara ye ale bɛna yɛlɛmali 3 kɛ o bɛ ɲɛ a bolo ka da kan cɛkura dɔ le n'o ye Maki Jalo ale de bɛna celu 1 sɔrɔ ka don o tɛmɛnen dɔ bɛ fara funteni ka dolantan kɔnɔna na fɔ jalatigɛbaga n'o ye Boubacar Sidibe a bɛna carton bilenman 2 di kelen fan 2 bɛɛ fɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ kuncɛ n'o jaabi client ni kanangolo ka taa SGD Jumane kanu na. Moi je pense que ça fait partie du football et on va essayer ka baara kɛ pour que an bɛ se ka prochain match préparer. Denmisɛnninw organiser len tora terrain kɔnɔ surtout tactiquement donc o sera ka kɛ an ka atout belebeleba ye n'an ma se ka bi ta et même si n'i y'a ta k'a lajɛ an ye bi baden jɛ o manque d'efficacité an kɔni an bɛna baara ko de kan kosɛbɛ yɛrɛ pour que an bɛ se ka bi caman dɔn n'an sera ka an appliquer jɔda la dɔrɔn je pense que an bɛ se k'an jija ka taa carré d'as la vraiment ɲinifɛn o ye parce que an bɛɛ b'a dɔn match bɛɛ ka gɛlɛn bi. Ni sebagaya kura min sɔrɔlen filɛ SGD Jumane fɛ a bɛ kɛ sababu ye k'a kɛ ka jɔyɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ wa n'o ka kɛnɛ ka classement ko ta fanfɛla la hali n'a ye k'a fɔ ko daminɛw kun gɛlɛyalen n'u bolo sisan o kɛlen don ka ɲɛda min yira maaw la o yɛrɛ k'a fɔ k'u nalen don jɔnjɔn kama ko kura o wagati an bɛ se k'a fɔ ko RCM ale kɔni y'a gɛrɛsɛgɛ tiɲɛ ka d'a kan sebagaya kun bɛ kɛ sababu ye k'a kɛ ka tɛmɛ SGD la classement ko ta fanfɛla la. Kunnafoni kuncɛla an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko kunnafoniya dira bi wulada in na k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye film sɛbɛnna Sulemani Sise ye ko ale fatura bi Bamakɔ k'a si to san 84 na. Sulemani Sise ale taara ni Mali tɔgɔ ye diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ sinemanko la min yɛrɛ kɛra sababu ye ni a sera ka jɔnjɔn o caman sɔrɔ a ye jɔnjɔn laban min yɛrɛ sɔrɔ o tun ye Carrosse d'Or ye a ye min sɔrɔ san 2023 waati Faransi kan ale senfɛ. Sulemani Sise ale tun bɛ labɛnna ni waati na ka taga Burkina Faso fɛn min kɔni ye sinema ale lajɛrɛba o kɛnɛ kan n'o ye FESPACO ye nka ala ma a latigɛ an bɛ perepere-latigɛ di aw ma Sulemani Sise ale ka janaja don kan an ka kunnafoniya nataw la ka ɲan'o cɛ an bɛ dugawu kɛ ko ala ka badabada dali nɔgɔya ye Buwa Solo ni ne bɛ dan sigi bi kunnafoniyaw la aw ni ce aw ka danaya la.